Niger ka kunnafoni sɛbɛn min bɛ cari don o don n'a tɔgɔ ye enquêteur ye o de sɛbɛn kunun tilegan fɛ a ka bɔlɔlɔ sanfɛ u ka ɲɛma bilalen kɔfɛ ka bɔ Ɲame kasobonba la. Nka bilali pewu tɛ, wagati dɔɔnin kɔnɔ de don a bɛ fɔ min ma ko liberté provisoire sani a ka kiri wagati cɛ. Kɛbe Idrissa Soumana Mayiga kɔ a ka avrikalo tile 25 tɛmɛlen sɛbɛn de kama. O min kɔnɔ a tun y'a tɛgɛ ɲɛsin Rusi ma ko Niger jɛɲɔgɔn kura ninnu bi ka nɛgɛjuru sigi faso cakɛda caman sanfɛ ko nɛgɛjuru ninnu dabɔlen do ka maaw soin k'u lamɛn u ka telefoniw fɛ. O jalakili in kɔfɛ kunnafonidila in sɔrɔla ka ɲiningali tegun ko yala kɛ bɛ ka ɲini ka jɔnw de kɔlɔsi dugu in kɔnɔ. Nin sɛbɛn in carilen kɔfɛ o don kelen wulada fɛ faamaw nana goron k'a la k'a to a ka kunnafonidiso la. Tile 4 ɲiningaliw kɔfɛ u y'a datugu Ɲame kasobonba la. Kabini Idrissa Mayiga minɛna, baɲumankɛtɔnw caman tun y'u kanbɔ ko ka cɛ in nabila sabula k'a ma minɛ cɛ kan wa ko kunnafonidilaw ka hakɛ ma labato. Kamasɔrɔ faamaw ko enquêteur ɲɛma minɛna k'a ye dankari kɛ jamana lakanani de la n'a bɛ wele atteinte à la défense nationale. O dun ɲɛngini k'o bi se ka taga fo san 10 kaso la ni a nɔ minɛla. Kasɔrɔ dun sɛgɛsɛgɛliw y'a yira ko Mayiga ye kuma min lakale k'a tun y'o kuma in juba bɔ Faransi kunnafonidi sɛbɛn dɔ de yɔrɔ n'o tɔgɔ ye Figaro. O kuma na Reporters sans frontières ko Niger marabagaw ye enquêteur ɲɛma jagoya minɛli min kɛ k'u ye sariya sɔsɔ wa ko nin wale in na kunnafonidila bɛɛ siran k'u ka baara kɛ a ɲuman na. Hakilina jiginna kabini fanga dafirikɛla juillet kalo tile 26 tɛmɛlen kunnafonidilaw lagɛrɛlen do kosɛbɛ Niger kɔnɔ. Alpha K, VOA Bamara tɔgɔ la.